محمد أقال حسين. Ne tɔgɔ Mohamed Agal Hussein, ne bɛ bɔ Acharan. Bi aw ka ko bɛ cogo di kabini aw nana yan aw ka ko bɛ cogo jumɛn na? أنا الهيولاء. Kabini an nana yan, an ma mɔgɔ si ka dɛmɛ sɔrɔ. An b'an yɛrɛ balo an yɛrɛ ka bolo de kan. An n'an somɔgɔw minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ olu de bɛ dumuni ni fɛnw bila ka n'a d'an ma. N'o tɛ an ma mɔgɔ si ka dɛmɛ sɔrɔ. Jamana ɲɛmaaw m'an dɛmɛ, mɔgɔ si m'an dɛmɛ. نزاقس فنان دغورن. Kabini aw nana fɛnɛ aw ka baara ko ani ka don mɔgɔw cɛla walasa ka fɛn dɔ kɛ o ko bɛ cogo jumɛn na? نزاقس. An ma tɔɔrɔ si ye an sigiɲɔgɔnw na. U y'an kunbɛ ko ɲuman na. An bɛ sigi ni ɲɔgɔn ye fana. فنان دغورن. Ayiwa gɛlɛya jumɛn de bɛ aw kan kabini aw nana yan? أنا داشر أنا دفع. Kabini an bɔra Acharan ka na yan, gɛlɛya min b'an kan, an ma na ni foyi de, an nana an bolo lango la, an ye fɛn bɛɛ to yen. An mɔgɔ jɔnjɔn bɛ jɔ fɛn minnu na, jiko ani baloko. لكن An ka ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ jumɛn de latigɛ walasa ka aw dɛmɛ nin ko la? ما شاء الله. Kabini an nana yan, jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ foyi latigɛ walasa k'an dɛmɛ nin ko la. Ne ka kumakan laban ye min ye, an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an'an ka sigida ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to an na. U k'a lajɛ u bɛ se k'an dɛmɛ ni min ye. لكن